Lillahi rabbil alamin an bɛ ala tanu ka ala barika da ka Allahu taala waliɲuman dɔn. N'i ye silamɛ i jɔ i ka video in lamɛn i ka tila ka video in partager silamɛdenw bɛɛ lajɛlen k'a ye. Aw bɛɛ lajɛlen bɛ ko dɔ kalama événement dɔ b'an bolo Palais de la Critique la sini n'o ye dimanche ye à partir de 14h dimanche janvier an filɛ nin kalo min kɔnɔna la sini yɛrɛ an kɔrɔ le 25 an balimakɛ ya Cheikh wali Imam Haruna Gakou bɛɛ lajɛlen b'a ka cɛsiri dɔn a bɛ cɛsiri min na yatimɛdenw ye. Maa minnu faw sara maa minnu baw sara k'u fitininw to u faw sara k'u fitininw to ale de bɛ ka jɔ olu kɔrɔ pour que a ka se k'olu ɲɛji cɛ nin ye baaraba yɛrɛ silamɛw nin ye baaraba yɛrɛ bɛɛ tɛ se ka nin kɛ dɛ maa minnu faw fatura u fitinin ka jɔ olu cɛ k'olu ɲɛji cɛ nin baara in ye baaraba ye dɛ a ɲininen don silamɛw bɛɛ lajɛlen fɛ n'a y'a sɔrɔ i ye silamɛ dalen don ala la n'i ye nin video in ye ayiwa fɛn in b'an bolo sini Palais de la Critique la a yɛrɛ sigilen filɛ nin ye i n'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn cogo min na salon an y'a ɲɔgɔnna dɔ kɛ ale la aw ye jama ye cogo min a bɔra a ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ n'a y'a sɔrɔ i bɛ se ka taa yen hali n'i tɛ se ka taa n'i ye video in ye dɔrɔn video in ta i k'a partager silamɛw bɛɛ lajɛlen k'a ye hali n'e ma ta e min kɛra sababu ye k'a partager anw bɛ baraki min sɔrɔ kuma ninnu fɔtɔ la e fana b'a ɲɔgɔnna sɔrɔ quoi video in partager n bɛna kumakan d'a yɛrɛ ma kumakan min bɛ yen a yɛrɛ k'a lase silamɛw bɛɛ lajɛlen ma insha Allahu taala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أم الله تعالى تنو أم بسول الله كرك عليه الصلاة والسلام أني محمد تغراكو فوق تبلا جودنا الله تعالى كأم بلا جلن فراتيبا كجمعك يوم القيامة أنا بارا ولا كوبلا جلن على كما باراوي على كومنه أمسر أني الله تعالى فيسني darame an b'aw fɔ a bɛ cɛsiri min na réseaux sociaux in sanfɛ an bɛ Alahu taala deli ala ka bɛɛ lajɛlen ta minɛ a ye ala ka bɛɛ lajɛlen sara ala ka sabali di an ma ya rabbal alamin wala i n'a fɔ aw y'a fɔ cogoya min na sini o ye alakira sallallahu alaihi wasallam a sigiɲɔgɔnya sira teriman sɔrɔli o de ye sini ye Alahu taala jɛnɛ na i n'a fɔ dɔnnikɛlaw y'a fɔ cogoya min na ka da kan ni maa min ye don dɔ bila a la timɛdenw kama ka ci dɔ bila a la timɛdenw kama alakira sallallahu alaihi wasallam a ka sigiɲɔgɔnya sira teriman dɔ ye o ye wala ni ala ye bɛnsɛma kɛ maa min ye e kɛra sababu ye ka video dɔ kɛ a la timɛdenw kungo la walima ka video dɔ partager a la timɛdenw kungo la walima k'i ka nafolo dɔ a la walima k'i ka wagati yɛrɛ bila a kama i bɛ Alahu taala tanu ala de ɲɛni ma ka nin sira in dɔ i kɔrɔ ala timɛdenya a bɛ du bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka da ka saya de bɛ na n'a ye seconde kelen dɔrɔn i denw bɛ fara la timɛw kan ni saya ser'i ma o la i b'a fɛ k'i denw fana garanti sini i miiri maa minnu fana fatura k'u denw to bi i k'i janto olu la sini ni fana tɛ yan fɔ Alahu taala fana bɛ maa dɔw bila minnu bɛ jɔ i kungo nɔfɛ wala sini laɲini min b'an bolo ala timɛdenw ka don de don an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Palais de la Culture la Badlabugu à partir de 14h insha Allahu taala a bɛ video ninnu partager addalu ala alkhairi kafa'ili maa min bɛ hɛrɛ minɛ ka cari i n'a kɛba bɛɛ lajɛlen bɛ baraji kelen de la Allahu taala fɛ o la nin de ye welewele da kan ye nin de ye cikan ye ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma insha Allah an bɛ ala deli ala ka baara ninnu kɛ khalisan liwajhihi taala innahu waliyyu dhalik wa bil ijabati jadir na'am. Alhamdulillah an b'an ka karamɔgɔkɛ fo a y'a bɛɛ lajɛlen fo ka ban quoi insha Allah an bɛ kuma in kuntala surun ni yɔrɔ la ɲininen don silamɛw bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka bɔ an ka taa nin kɛnɛ in an ka kɛ kuba ye quoi insha Allahu taala a ɲininen don aw fɛ numéro min filɛ nin ye ka tɛmɛ fiche in yɛrɛ la yɛrɛ a bɛ se ka weleli kɛ kunnafoniya min b'aw bolo ni maa min bɛ se ka dɛmɛ de kɛ walima ko wɛrɛ min bɛ yen fɛn o fɛn bɛɛ lajɛlen welelen don a la i bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ numéro ta i bɛ kuma insha Allahu taala video in partager ala ka nin kɛ an ka aljinɛ donni sababu ye ya rabbal alamin Allahumma rabbi sallallahu Muhammad.